Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbade shrifla flebo ambi obela jele foka wolin mando am fleba munum bi malik kono malik koka anga fuli ananga wolin mando be kata bela jele amanyini allah subhanahu wa ta'ala fe alaka nema ka hina ka barka ka baski allah ta'ala ko di nini obela jele ma mbade anga bi wajulu konnana ambe burkina faso kiren yana dugula dugu mimme wele ko natendugu kaw nison kadi bi kosobe ukubi allah subhanahu wa ta'ala fu ka barkada ka wolin mando ni so soroli so minga boni so to bela jeli ni amba wele ko misri mbade o misri dayele ambe o keneka misri mamingela asababuye alidu Alhaji Mustafa Sanugo Alhaji Mustafa Sanugo mbalmake mbalmamso mbade ni alika barai ka misru jo ka di Allahu ta'ala ka joma ka furazi usi ka pompe usi ka di Allahu ta'ala ka joma ninga kla ka yatime diundeme Allahu ta'ala jati koso Alhaji Mustafa Sanogo mbadu akabara adanenti mali doroma bara in wala ka talendo afe ka se mali yere koka kirengana Burkina Faso fokata se Côte d'Ivoire Alhaji Mustafa Sanogo akabara nobe ni bela jelena ngabi ambe Burkina Faso natendugu mbadiu ambe Misri dailela mbadiu mami meni nywana baraba ke jamana kono akaka tiglamogo fuli ni wala nyumano kadama manyina ala fe Alhaji Mustafa Sanogo abaka kani baraba minge ni dine demeni dodi alaka shini kenea ni labangu nyuma alaka danama anaka dema bela jeli mbadiu ambe Misri dailela natendugu Burkina Faso dugu kono insha Allah amanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe barain abina ke ketugo mina alaka anfanga si aketugo la bara temesira amina temesira kilingilina fe flebo abina bwa kilingilina bela jeli kalama insha Allah mu folu bla jama bela jeni tokora ko jama bela jeni ka danse ko nyo bela jeni fo ni Mustafa na ka ko jama bela jeni fo ko danse ka baro fo ko na ko jama bela jeni ko danse ni anga fama bolo bela jeni fo ko be danse ni anga sigi nyongo bela jeni fo mi be sera ka an segere anga Misri dailera an yo bela jeni fo dugu chokoroba tokora jeunesse tokora dugu muso tokora femilo an nana sigi an rora Misri dailera ko boyana ma a jara fo ka danteme na ko amba fo afoda ire tanfe antise ka fo ka ban tellement a boyana ire haklima antuma lo amuna Misri soro li jara a keran fe no sonja bae an se wan no fo ka danteme donc ambna Mustafa fu aka boyana mi saraba ala bolo mi ka alaka ka argina yama alaka na ko jama bela jeni sara alaka mbe ka salama jidi alaka ka here yama mais ama bande ambe Mustafa deli anga dugu fla ambe en rora kalamba kontan fe ambe confié na me ka del kalansora auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sallim assalamu alaikum wa rahmatullah ambe nante dugu tigo fo nante dugu tigi a choraba ane jeno ana muso amo fuko barakalla nan bora ama nyamo fo mi anda kenedu almambaye ama fo ana ko jama bela jene nan bora ama dno fo kabo sigaso
Malira n'an bɔra yen an bɛ nawa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo nin kɛra ko ye ko min bonyana an bolo kosɛbɛ misiri ala ka soba lo an bɛ bon caman lɔ min fana ka bon min fana bɛ taa mila yirikaw ra mais an t'o dalen ten mais n'a fɔ ko misiri dayɛlɛ an bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ka na misiri dayɛlɛ la yan donc o fɛn min bɛ silamɛya ka bonya ko fɔ o yɔrɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya tɔgɔ ye ni an selen Nante dugu kan bi foyi tɛ silamɛya ka ɲɛtaga lo sinon Nante dugu yan depuis an bɛ an ma se yan ka ye mais mun de y'an se yan silamɛya ka balimaya silamɛya ka sinjiya silamɛya ka kɛlɛya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an b'ala dari ala bɛ ala k'an bɛn kelen ma an silamɛ ala k'an bɛn kelen ma ala ka silamɛya kɔrɔta ala ka baaraw silamɛyara ala k'an bɛɛ laban silamɛya kan ala k'an saraka aridina ye an bɔra an bɛ an ka dɔnniya fo min Mustafa Sanɔgɔ ye a n'a ka kɔ jama bɛɛ lajɛlen an b'o fo ko barika la bi lɔma b'an bonya kama ala k'an n'o sara hɛrɛ la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبال الإسلام أمي مسابالاو تلاتا نفلو دانتي ألاو تلاميكا تنورا ألامي أونك أداماندي أمبالا باركا لك اللوكا أمبالا ديلي ألاكا أونك لابانكو ألاكو نيكا داوما katila ka solli ke danfo ɲɔgɔn Muhammad Lamine n'a ka kɔlɔ n'a ka jɛɲɔgɔn ani mɔgɔ n'o sɔnna ka semlo ka semla nɔna ni baara ɲuman ka ye fo ka taa laaralo ma ala k'an fara o mɔgɔ ɲumanw ka ala k'an siw sabati an bɛ tila ka folikan an b'o lase kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma sigida nin kɔnɔ cɛ fara a muso kan ɲɛmɔgɔ fara kɔmɔgɔ kan dunan fara jatigi kan an bɛ folikan lase kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min ye kisi folikɛkan ye barika folikɛkan no hinɛ folikɛkan no ala k'o sabati anw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɔdaw d'an ma o la an ma jiriwuli bɛɛ lajɛlen la ala tano tɛmɛni kɔfɛ an bɛ waliɲumanlɔ kɛ ɲɔgɔn ye parce que mun kosɔn ala y'an da min kosɔn alaw taala ko ale ma jinɛ ni adamaden da foyi kosɔn fo ale alaw taala kelen ka bato ni dankun b'anw na ka dumakolo kɔ kan ni biti baara ni ɲɛci b'anw na ɲɛnamaya kɔnɔ o le an ka alaw taala bato ora fɛn tɔw ye complémentaire le an yɛrɛ ka vie kɔnɔ mais an ka dankun ye ala ka bato ye ala bato ala k'o nɔgɔn ye sɛgɛn tara an bɛ waati min kɔnɔ ten ka kɛ misiri dayɛlɛ ye ka kɛ juma ka seli ye ka kɛ nafolo min bɔra ka dɔra a bɛɛ ye ala bato le ye ala bato qualité ka cɛ kosɛbɛ ora an ye juma min seli o y'a nɔniya dɔ ye misiri nin ka jɔ fana o y'a nɔniya dɔ ye an b'ala deli ala k'a bila min jani kɔnɔ ala taala ka ni hɛrɛ bɛɛ ora kɔlɔgɔ ka communauté musulmane ka président tɔgɔra ani jɛnkulu tɔgɔra an bɛ folikan lase an yɛrɛ ka communauté musulmane imamba min ye Orodara ye an bɛ folikan lase a ma ani jɛnkulu bɛɛ lajɛlen ani communauté min bɛ an ka mara kɔnɔ an bɛ folikan lase o kelen-kelen bɛɛ ma ka ɲini ala fɛ ala taala ka ni hɛrɛ bɛɛ an nisɔn diyara ni fɛn ye communauté min ka laseli kɔnɔ ko fɛn kɛra a diyara n ye kosɛbɛ tumana min na kibaruya lasera kɔlɔ ka imam ma a y'a lase communauté min ka mɔgɔw ma k'a fɔ ko min bɛ yen misiri dɔ sɔrɔ an ka sigida kɔnɔ an ka département kɔnɔ n'o bɛna kɛ misiri ye Natɛndugu kɔnɔna la ka kɛ juma misiri ye ka bɔ an ka balimaw yɔrɔ sigida kɔnɔna la parce que silamɛya la frontière tɛ yen adamadenya la frontière tɛ yen cogo min na silamɛya fana frontière tɛ yen ala y'anw da an bɛɛ le kelen farafin fara farajɛ kan an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kelen an bɔra mɔgɔ kelen na an bɛ taa laban dugukolo kelen kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen kelen silamɛya fana frontière taara ala le y'anw da k'anw kɛ jamana sigi k'anw kɛ mɔgɔw ye an kɛra siyaw ye ka kɛ jamana sigimɔgɔ ye ka kɛ kɔntinɛw kan nin bɛɛ ye ala yɛrɛ ka cogo le ala y'a kɛ min ka di ala y'a kɛ o cogo la mais an bɛɛ lajɛlen kelen an ka dancogo la an'an ka kɛcogo la an bɛɛ ye kelen ala ka dancogo kɔnɔna la awra a sera ma tumana min na a bonyana ma kosɛbɛ a ye tando kɛra min kɛra misiri ka sɔrɔ ye ka ɲini ala fɛ ko a kɛbaga ala k'o sara hɛrɛ la ala ka kɛra jinɛ sɔngɔ ye ala ka bonya d'an bɛɛ ma ka tila ka dɔgɔ kɛrɛkɛrɛ ka di kosɛbɛ misiri ni a bɛ nana dugu min kɔnɔ n'o ye Natɛndugu dugu kɔnɔna ye ko a bɛ ala deli kosɛbɛ
ala k'a kɛ ala bato yɔrɔ ye ala ka jidi limaniya la ka jidi silamɛya la ka jidi silamɛya lɔnniya la k'o jidi bɛn na misiri ye silamɛw ka kafuyɔrɔ le ala bato ra diɲɛko ra an bala di ala k'a k'o cogo ra ala taala ka ni hɛrɛ bɛɛ a ma wuli bɛɛ lajɛlen la a ye folikan kɛrɛkɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka di uraka imam ma a n'a komisinda mɔgɔw ma a ye folikan lase folikan tɛ min na ka tila ka folikan kɛrɛkɛrɛ ka lase fana an ka donatɛri ma a ko ale tɛ se k'a fo ka se a dan na parce que mun kosɔn fɛn n'o fɛn ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ a bonyana ma o ra ko ale ka nisɔndiya bɛ dante nisɔndiya min na ala k'a sara hɛrɛ la ala ka kɛra jinɛ sɔngɔ ye ala ka bɔra dan bɛɛ ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وسلام تسليما الحمد لله رب العالمين أني تغني كابو سيتنا ما كألا تنو تنورا دنة تنو منا كسولك أنغندي باغا نو كرابا صلى الله عليه وسلم ساني دغدنا كبا من كوسو كسولك ألا تنو شاما alhamdulillah misiri yɛrɛ nana lɔ an da dugu min na n'ale mun natɛ dugu ye ka baraka di an dugu mɔgɔw ma misiri kɔsɔ kɛbaga bɛ ala ye yarabi ala mun kɛra ye ka dugu silamɛya yɛrɛ jidi misiri yɛrɛ bonya misiri kɔsɔ kɛbaga bɛ ala ye yarabi ala mun kɛra ye ala k'u le fɔ kuranna kɔnɔ ko i amilu fa sayara lahu ama lakum saganɔgɔden arajija ara to an ye baara kɛ ara to an ye baara kɛ cɔmɔgɔ k'a kɛ ɲan sɔn ara to an y'an sen la a sen la nɔrɔ n'a ka kɛ ten an na taga sini sɔrɔ maka ngbanza kɛrɛ gbanza ara to an y'a to ka sen gban ka baara le kɛ baara wagati le sera baara wagati le sera o sago kɔsɔ an bɛ baara min an bɛ bɔrɔbɔrɔ min an da kɛra foyi kɔsɔ fo saga nɔgɔya yɛrɛ ta yira ani silamɛya yɛrɛ ta bonya kɔsɔ an ka ko caman bila kana yan an ka se an sɔgɔ ka taga ale kuru bɛɛ kɛ hɛrɛ di an ma bɛɛ kɔfɛ o kɛbaga bɛ ala ye yarabi ala mun kɛra ye ka an dunuya ɲa k'an lahara ɲa o kɛbaga bɛ ala ye yarabi ala mun kɛra ye wa aza salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وأصحابه الغر الميامين الكرام البررة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبالي السلام كبو فامبي منو كanyong lajen bilon baraka mayina bilon nandinina ni oye dumaloya ye kaben dugumi ni anfla kono alaye au son misri korala ni o ye ala ka bato yɔrɔ ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen tando ka aw bɛɛ waliɲuman dɔn ka laban ka aw fo ni alisamaya ka folikan ye min ka fisa ni folikan bɛɛ tu lajɛlen ye o kɔfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma tuguni dante foli min na ani barakala ani waliɲuman dɔn ani dugawu min ni bilo in na an da ka dɔgɔ ka se ka dugawu kɛ aw ye min bɛ an bɛɛ lajɛlen nimisi wasa yɔrɔnin na yan mais an b'a jigi k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ala b'a yɔrɔ bonya a n'a karama a n'a daraja a n'a a yɔrɔ nafa ala le b'o dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan o tuma an ni dugawu min ka kan dugawu jaabi la an bɛ ala deli yarabi ala k'o kɛ an bɛɛ tu lajɛlen ye o kɔfɛ n bada asamɛw an nisɔndiyalen bɛ fo ka s'a dan na n'a ye anw ye yan bi kunun ta o le ɲɛna an y'a fɔlɔ yɔrɔ min na o de ye sitanso ye alhamdulilahi rabil alamin o baara min kɛla ni anw bɛɛ lajɛlen ye o seereya dɔn ala ɲɛfɛ o de ye anw bila ka anw sama ka taa se min na ala ye a kɛ an ye ɲɔgɔn lajɛ min na fana dugukolo kan ka nin baara ɲɔgɔnna si kɛ ye o fana ka anw ja fariya anw labana ka anw kunsimi o le kɛra tɛrɛn dugu ye anw bɔra yen dumalon jan tɛmɛnin na min ye anw ja fariya bɛlɛ tuguni o kɔlɛlen kɔfɛ ka na anw sɔrɔ bi yan bi minnu tɛmɛna o le ɲɛna o le kɛra a sababu ye mɛ a sababu ɲuman o bɔra mɔgɔ min na o fɔlɔ o ye an ka kɔrɔkɛ ye ani anw ka jigiya ala tɛmɛlen kɔfɛ
Sheikh Al-Mustafa Sanogoye ale fana dana mɔgɔ min na a ka danaya kɔfɛ sabu ne ye an bɛ baara in na a tɛ ka dabila fo dɔ bɛ ka fara a kan mɔgɔ minnu ni a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu dana a la o le y'a to jema lonkolon dɔ bɛ ka fara baara kan ale fana ka mɔgɔ min kɛrɛnkɛrɛn Burkina Faso kɔnɔna na yan o le kɛra an ka imamba ye Al-Ustaz Alhaji Sheikh Al-Fadil Muhammad Baro ala ka barika don ninnu mɔgɔ fila la o ka ɲɔgɔn kanu ya rabbi ala ka sabati ani o ka ɲɔgɔn minɛ an ma ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka barika don o ka ɲɔgɔn minɛ na walasa lon tɔ nata ala ka di o di anw ma ya rabbi ala m'o kɛra anw ye baara foyi tɛ anw na diɲɛ na ni mɔgɔ seli tɛ ni alimamiya tɛ ni ala ka mɔgɔ sɔrɔ anw yɛrɛ kɔ la min bɛ se ka lɔ anw ɲɛfɛ ka lɔnnibagaw caman b'a to anw cɛla an ka imamba bɛ o la o n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ yan n'an t'o bɛɛ lajɛlen dɔn anw yɛrɛ den ka se ka wuli ka xutuba kalan anw ɲɛnɛ ni hakilisigi ani jagɛlɛya ye ani warawalecogo ɲuman ye a ye min fɔ arabukan na mɔgɔ caman bɛ yen o m'a mɛn o la hali n'a danna o ma ya rabbi aw bɛ ala deli an den n'u ala ka barika don o la ya rabbi ala k'o lɔnniya ala ka o sabati ala k'o kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye ya rabbi ala k'o kɛ ani samɛden bɛɛ lajɛlen ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ala k'a bɛɛ kɛ den sabatinw ye walasa o ka se ka sɛmɛ représenter sini ma ya rabbi ala k'o kɛ misiri ni ala k'a selibaga caya minnu bɛna tubi bi an b'a ɲini ala fɛ o ka tubi ya rabbi ala k'a minɛ ni ala ka masaya bolo fila ye ala ka barika don o ka tubi la ya rabbi ala kana to o kana don den tila ka kɔsegi ala k'an n'o kisi ka bɔ o ma ya rabbi ala ka tubibaga ala k'a caya هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة وما يصفون والصلاة والسلام الحمد لله رب العالمين. على تندو رجما أما يورنا بي نسون كدي. fo misiri min sɔrɔ nin tɛndugu kɔnɔ fo an bɛ san 50 kɔ bɔ tɔɔrɔw y'a ɲɛfɔ an fɛ ko n'ala sɔnna misiri bɛ na tɛndugu an ye mɔgɔ seri daminɛ na tɛndugu ya depuis 63 an bɛna mɔgɔw seri na tɛndugu ya ka kɔsegi an fakɛli y'an bilara an bɛna ka na sun tigɛ ya ka tarawi seri ka kɔsegi ka taa lakɔlɔkɔ an bɛ tile 20 kɛ longo la an bɛ nin kɛ na tɛndugu ya an y'o daminɛ 63 an bɛna kuncɛ waati de ma fo 95 san 10 kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ baara kɛ nin tɛgɛniw kɔnɔ yan mali ni burukina ka conflit o sɔrɔsiw nana sira datugu ɲan tɛ ka na su fɛ sinon an bɛ yan nin tɛgɛniw su ni tile bon k'a to fana ka na bila an bɛ lɔm na bi serideni ani seriba fo ka taa bila seri tɛmɛnen na an bɛ baara kɛ na nin tɛgɛniw yan seri an bɛ na mɔgɔw seri baara ka kɔti ka taa kɔlɔkɔ serideni an mɔgɔw seri ka taa kɔlɔkɔ fo ka taa bugɔ an bɛ dari comme bi an bɛ baara kɛ na nin tɛgɛniw kɔnɔ yan nin tɛgɛniw silamɛya a daminɛ an bɛ se ka dɔ fɔra u taara kalifa don an fakɛ alayi baba jara ka kɔlɔkɔ a fana y'an bila a baara la fo ka na nɔ na o baara kelen na an b'a kɛra ala bi a tɛ y'a fɛn o fɛ ko ni ala sɔnna ma si jan tɛrɛn kɔ a n'a m'anw sɔrɔ yan nin tɛgɛniw bɛna misiri sɔrɔ alhamdulilayi nin tɛgɛniw fana ye misiri sɔrɔ an nisɔn ka di an bɛ dugawu kɛ an ka kɛnɛdenw limamiba ye n'o ye ahamadu baro ye ale sababu man dɔgɔ an ka sanɔ alimutafa ale ka jɛɲɔgɔnya sababu lo n'o tɛ an tɛ mɔgɔ lɔ sikaso an tɛ mɔgɔ lɔ bamakɔ ka na baara nin kɛ k'o sɔrɔ sababu o le ka baara nin s'an ma n'ala de y'a kɛ an kɔni an ka foli b'o ye ala bi an bɛ dugawu kɛ misiri nin ye ala k'a kɛ ala bato yɔrɔ ye ala k'a kɛ a bato yɔrɔ ye ala kana misiri mɔgɔw kɔsegin o dɔ la k'a fɔ ɲɔgɔn ma a fani ka to ten a kana kɔsegin. alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Aywa kuma caman kɔnte anw fɛ ko aywa nisɔndiyabagatɔ mana fo i bɛ tasuma fɛ ni nunji m'a faga daji b'a faga
ora kuma caman tɛ an fɛ an bɛ nabagaw bɛɛ fole mɔgɔ fɛn fɛn nana ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu ye an bilasira ka bɔ Wɔrɔdara fo yan cɛw ni musow la muso gurupu ba le nana ni an ye ka bɔ Wɔrɔdara o y'o ka baaraw to yen cɛ caman le nana ni an ye jeunes ani cɛkɔrɔbaw ka an bilasira ka na ayiwa Mustafa barikala ana baara ɲɔgɔnw ayiwa ani minnu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an dɛmɛ ka se ka mɔgɔw lase yan ayiwa k'an ka maire fo ayiwa ani dugu faamaw ka dugutigi fo ayiwa ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo minnu nana ka bɔ dugu wɛrɛw la nin koba in min ni an y'a sɔrɔ ayiwa a Sheikh Dr. Sayid Mustafa Sanogo ayiwa dante barikala min na an b'a barikala ala barikalanen kɔfɛ k'a barikala ani ayiwa a jɛɲɔgɔn minnu n'o lɔra ni an ye an bɛɛ lajɛlen ye ne a ye an kofɔ ayiwa o ye o bɛ yɔrɔnin kelen o bɛ a jaabi ka Mustafa barikala Mustafa ne ye kalan kɛ a fa fɛ ne yɛrɛ ye n ka tafsiri walada fɔlɔ minɛ ale facɛli fɛ ni mɔgɔ ye ne yɛrɛ jamu bi ko Sanogo a bɛ diya n ye kɔni o la Sanogolakaw ka dugawu k'u ye ayiwa k'u barikala ale facɛ ye bi la ne nɛn kan ayiwa alhamdulillah ala y'a kɛ tugu fana ale ye bonya la ne kan ka ne kɛ a fa ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka dugawu kɛ a jɛɲɔgɔn ye a dɔgɔw n'a kɔrɔw ka dugawu k'u ye ale bi ala ka barika don o la ka barika don cɛ la ka barika don Sanogola la ka barika don ka lɔniw na si ni kɛnɛya k'o di Mustafa ma ani minnu bɛnnen lo o ye lanaya la kan ka dugawu kɛ ale bi ala ka n'o bɛn kelen ma ala ka lanaya ni ala ka taa ɲɛfɛ sallallahu ala muhammadin wa sallam silamɛw ala ko a ka kurannan kɔnɔ wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wahda الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أولئك الذين يعبدون الله وحده لا شريك له ولا يشركون به أحدا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين نتندوكو أنفرا bara in damina ni kolon sen de ako ko ganda kolon sen andara kolon sen ja ala be adamaden ngin ye don gata mayre kan nte danteme kera nta aw musala kara fendo kon be nantendu ya fendo be nantendu ya mais aba soroni mi o islamali ne kon lan mura fendo be nantendu ya ngema aba soroni mi akala tayro jende aba soroni islamali aytu ku chorba ngo ni chorba yi aytu ko fendo be ya wallahi ndale mbara aw nana kolon sen ji bora kolona ne rin yere ngo e kolon dugo naka janyi wona de ko be kere de ko be de ka soro kolon sen yoro yi ako misiri ko be ala o yoro be ne ka telephone cinga nyamo ma ngwana me dugo ka ba ko mandura de ngame hamim bura ko de misiri ko yi ko anga misiri do ma hali tan ka shoko makara yere nin bara nin kɛra waati min kɔnɔ ana kɛra kuntagara min kɔnɔ
aw ni ala cɛ aw bɛ fɛn ɲini cɛkɔrɔba in fɛ bilen k'o fɔ anw ɲɛnɛ ko an bɛ dɛsɛ k'o di aw ma tuguni wa ni ala ka ko tɛ wa ni ala ka ko tɛ wa mɔgɔ bɛ la mɔgɔ la ye ko kelen wa mɔgɔ bɛ tigɛ mɔgɔ la ye ko kelen ne ni kun ma ɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an kun tɛ da aw la nka mɛ ne kun b'a dɔn a ɲɛbaliya de bɛ bali ne la parce que ne nana mɔgɔ minnu sɔrɔ yan ne y'a dɔn natedukan minnu ne nana mɔgɔ minnu ye yan kɔlɔnda la lon ne y'a dɔn ko nin ye cɛba dɔw denw ye ne y'a dɔn ko nin ye musoba dɔw denw ye ko tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ cogo ma ne ka ko dilan yɔrɔnin kelen cogo min ma bi m'an bila san 4 kalo 5 an bɛ misiri ɲina dɔ ye an yɛrɛ bɛ kɔlɔn ɲina dɔ ye mais aw ta kɔlɔn da yɔrɔ kɛnɛ ka siɲɛ ka misiri kolon ɲɛnabɔ o kɛnɛ kan ye wallahi fɛn dɔ bɛ dugu nin kɔnɔ yan ka dugawu kɛ Burkina jamana ye mɔgɔ jugu tiɲɛnikɛlaw o bɛ laɲini min kɛra an ka jamana nugu ye ala ka don an n'o cɛ ala ka don an n'o cɛ min bɛ ka yɛrɛ dogo silamɛya yɛrɛ kɔfɛ ka kɛ nkalon tigɛ ye ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ala k'o malo Burkina Faso k'a to bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye o bɛ don da kelen fɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ala m'o sabatira jamana kɔnɔ ala kana an labila tiɲɛnikɛla nugu bolo ka foli kɛrɛkɛrɛ di monsieur le maire ma tiɲɛ don an bɛ maires yira o bɛ bila an ɲɛfɛ ka kow ɲɛnabɔ nka nin maire ne ka nin kɔlɔsi bi nin ye min kɛ a ye n fa dɛ ne fana b'a ɲini ala fɛ ala ya watara k'e diinɛ dɛmɛ ala fana k'a dɛmɛ a n'an dɔgɔkɛ jarakɛ ale de bɛ i ka ciw kɛ kɔfɛ yan e b'a bila ciw cira wallahi n'a ma k'e ta ɲɔgɔn na a tɛ dɔgɔ ka tɛmɛ ta kan an bɛ dugawu k'a fana ye denmisɛnw ala ka mɔgɔkɔrɔbasi d'a ma an tɛ fɛ ka kuma kuntagala jɛnya ka dugawu kɛ sanɔgɔ cɛmɔgɔ nugu ye silamɛw wallahi n bɛ an bɛɛ fa ka do kɛ wa k'e fa tan do k'e fɛ barika la o fana tɛ kojugu ye o tɛ kojugu ye bi an bɛnbakɛ min alimusafa sanɔgɔ a tɛ diɲɛ na nka a ka lahɔrɔma n'a ka jiji a n'a ka alabato ani k'a yɛrɛ di ala ma o de bɛ k'an jɔ kɛnɛ nin kan bi n'an m'o tɔgɔ fɔ yan bi an bɛ k'o ma fitiri mawale olu de tora kunun jamujan na kunun jamujan ka bi plan dilan k'a bila bi kana kɛ tan olu de tora yen an b'a fɔra ko olu minnu ma kalan dɛ an b'a fɔra ko olu minnu tɛ kolon dɛ an b'a fɔra ko lɔnni nana waati min na dɛ wa olu de tora kunun jamujan na ka bi plan dilan an filɛ nin y'a kɛnɛ kan an b'an dɛmɛ bi n'an mana lɔ o kɛnɛ kan n'an ma dugawu don k'olu ye ale le a n'a dencɛ cɛ 12 ka dugawu k'o ye a n'a denmuso 9 n'an ma dugawu k'o ye wallahi an bɛ k'o ma fitiri mawale an mana lɔ kɛnɛ ko sanɔgɔdenw nana an b'o sɔrɔ min ko dɔ seginna kunun ka wɔsi kunun an b'olu ta honneur de kɔnɔna na an b'o nɛma de kɔnɔna wa wala tusaluna yawma idhin anin na'im wa an fa n'u bɛna taa anw ɲininka anw taara ka pot de fleur min t'aw bolo a y'a kɛ cogo di o bɛ n'an ɲininka la o donc fan fana ka cɛsiri o kɔfɛ de an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye olu a n'a denkɛ cɛ 12 a n'o mamadenw an bɛ min lɔ an tɛ min lɔ k'a ta Bɛnba Bokari la ka na se an fa marihaba la ka na jigin ka na se imam Ibrahim o n'a ɲɔgɔnnaw sanɔgɔ cɛbaw minnu y'o ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ dɛmɛ diinɛ kɔrɔtali la n'o bɛ lahara bi ala ka yafa k'a bɛɛ lajɛlen ma ala k'o dayɔrɔ suma o ye an sera ka min tɔgɔ fɔ min sɔn ka b'a bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ala wallahi an kan ka dugawu kɛ baro ye wallahi an kan ka dugawu kɛ baro ye ne bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna kuma bɛɛ mɔgɔw hakili tɛ a la ne ko a ye imam maliki filɛ karamɔgɔw bɛ yan n b'aw ɲininka imam maliki aw b'a den jumɛn de dɔn k'a kɛra karamɔgɔba ye ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama a b'o dɔn wa imam abu hanifata a y'a den dɔ fɔ ɲɛna k'a den kɛra karamɔgɔba ye ko diɲɛ bɛɛ b'a kalama ko ma facɛ yɛrɛ tun bɛ cogo min na o tɛ yen imam shafi bɛ t'o cogoya kelen na alimami 4 na mɔgɔ kelen min ni dɔnnikɛbaga sɔrɔ a kɔ la o de kɛra imam ahmad ibn hanbali n'a denkɛ tɔgɔ ye abdullahi o yɛrɛ ma tɔgɔ ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ nka mɛ ni cɛba 4 ni nugu tɔgɔ bɛ to fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ si tɛ se k'o bali jɔn y'a kɛ o la kalandenw tɛ o la kalandenw tɛ karamɔgɔya ni kalandenya n'a jara
a ka di ka tɛmɛ ni nasabu ni sinji ta balimaya ye a ka di ka tɛmɛ o kan bi alimamu baro filɛ nin ye an fɛn bɛɛ lo an fa lo an kɔrɔ lo an ka karamɔgɔ lo an ka diinɛ b'a bolo fana an ka fɛn bɛɛ lo a ye bi mais mun de y'a se an ma kalandenya ni karamɔgɔya sanɔrɔkaw ka kalan a ka kalandenw ka ca dɛ a bɛnbaw ka kalandenw ka ca dɛ mais ne y'a ye ko kango tɛ nɔrɔ dɔnkili goman na dɔnkili kelen kango e kan man di mais dɔnkili kelen i b'o dɔn a kan k'o le fɔ e kuma bɛɛ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ dɔn in na ne y'a ye an bɛ baro tɔgɔ fɔra su ni tile ko dɔ de b'a la o cɛkɔrɔbaw ani an sanɔgɔ cɛmɔgɔw u ka kalandenw caman bɛ yen mais an gulonnen bɛ mun na k'o ta k'an fa ye ka k'an kɔrɔ ye ka k'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye n ko an ka fɛn dɔ de y'o la kɛ an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye ala k'a kɔ sabati ala k'a kɔ jiri ala k'a kɔrɔ kɔrɔta fɛn min bɛ yen dɔrɔn a tellement que diinɛ kanu bɛ a la faso n'o ye burukina ye o kanu yɛrɛ bɛ a la a ko an ka jija ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'a to a ka fɛn dɔ kɛ a faso ye n'a talon cɛ ne ko o ka nɔgɔn ne ma aw ye min kɛ anw faw ye anw tɛ se k'o ɲɔgɔn sara aw ye aw ye min kɛ anw faw ye anw tɛ se k'o ɲɔgɔn sara aw ye donc o la ne e ye fɛn ne fɛ n kan k'o kɛ mais bi jamana bɛɛ n'a taabolo dɛ ne kana ne ni e ka balimaya filɛ dɛ jamana bɛɛ n'a taabolo de don a tɛ ɲɛ fo e ka papier le sɔrɔ a ka jamana faamaw fɛ o de bɛ ne ni fana li lafiya ka don ka baara kɛ k'a lɔ jamana faamaw jɛn bɛ ni e ye e ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ e ka région kɔnɔna na a ka cɛkɔrɔba n'a si hakɛ filɛ a ka jija k'o papier fana ɲini a poche kɔnɔ wari la a ma taa maire nɔfɛ a ma taa député nɔfɛ a ma taa foyi nɔfɛ ka bɔ voir RH kan ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka papier sɔrɔ ka association to la pour le développement de région de Kɛnɛdugu nin n'a si bɛrɛ nin min y'a ɲɔgɔnna bɛɛ a la anw denmisɛnninw anw ma sa wa anw sara a ka sɔrɔ k'o papier de sɔrɔ ka n'o d'a ma n ko alhamdulilayi ne n'i lafiyara sisan an bɛna baara kɛ anw tɛ tugun dɛ a bɛ kɛra e ta yamaruya de kɔnɔna na ni e ka papier le ye papier min b'an bolo o ye Mali papier le ye papier min bɛ ale bolo o ye yan ta yanfamaw ta papier le ye an bɛ baara kɛra n'ale ta papier de ye wa misiri mana jɔya kalanso mana jɔya ekɔliso mana jɔya a bɛɛ baraji bɛ cɛkɔrɔba nin kun silamɛw a y'a to an kɛ limisli hada falyatanafasil mutanafisun n'an bɛ ɲɔgɔn dan kɔrɔ an ka ɲɔgɔn dan ɲɔgɔn na wa bi a y'a fɔ an ɲɛna cogo min ma n dɔgɔkɛ Yusufu bɔra k'a fɔ cogo min ma an tun bɛ Sita so an bɔra ka na Tɛlɛndugu an taara Orodara ka bɔ yen ka taa Mina bon an filɛ nin yan bi tuguni an bɛ Jɛriso n'o ye Banfora mara ye an bɛ yen tuguni kalanso n'a ban n'a tabali ni a bureau o bɛɛ bɛ ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi o bɛ ka kɛ Jɛriso mais a bɛɛ lajɛlen fadulu bɛ segin jɔn ma nin cɛkɔrɔba in an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ an kɔni nakan don ne yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye n wele ko yanni n ka na yan n ka ɲɛmɔgɔ ye n wele ko yanni ka to n ka na yan aw fɛ yan ko n k'a fɔ yan musow mako bɛ mun na yan musow mako bɛ mun na pour que ka se ka o ka bololamisɛnnin baaraw kɛ ka région développer ya jeunesse mako bɛ mun na n'o bɛ se ka développer k'o ka région développer o mako bɛ mun na mais nin bɛɛ lajɛlen a bɛna tɛmɛ cɛkɔrɔba ka sira fɛ ni ale bɛ maire bɛ sira yira ale la parce que anw t'a faama sira dɔn olu de b'a faama sira dɔn an ni jamana faamaw kana se ɲɔgɔn ma an kɔni ka laɲini de ye wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi yatawakkalu mutawakkilun kuma min tun bɛ ne fɛ ka fɔ an ɲɛna o de ye nin ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di hali bi Burkina Faso faamaw ma gouvernement ma a députéw n'a ministres ni présidents a bɛɛ lajɛlen ka foli di maires bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen bolo an ka maire min sigini filɛ nin ye ani o ka sécurité min bila kana bi kana yɔrɔ sécuriser an bɛ dugawu kɛ olu fana ye Ala k'o bolo mɔ ka baara la tiɲɛni kɛra mɔgɔ fagara Ala k'a tigi malo tiɲɛni kɛra mɔgɔ fagara Ala k'o malo minnu b'a ɲini ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma Ala k'o malo ka jamanadenw to u bɛ ka ɲɔgɔn minɛ la paix kɔnɔna na silamɛw n bɛ kɛkelen fɔ a ɲɛna ka sɔrɔ n ka kuma kuncɛ anw ani Burukina a bɛ komi farisogo kelen de ne ye Burukina ɲugi a bɛ bɔ Mali la surtout anw minnu filɛ aw kɛrɛfɛ Sikaso ne ye daji tu yan a bɛ bɛn Sikaso kan
donc Burkina fɛn Burkina jɔrɔ n'anw b'an yɛrɛ kalama u kan ka an jɔrɔ fɛn bɛ anw hami u kan ka aw hami o la an ka dugawu bɛɛ lajɛlen Ala ka kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an ye nin kɛnɛ min nin kɛnɛ ni ɲɔgɔnna Ala k'an sigi a ɲɔgɔnna caman kan wa ma zalika ala Allah bi aziz hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa ne ka kuma tɛna janya k'a lamu kan karamɔgɔw tɛmɛna ka dugawu kɛ karamɔgɔw ye foliw kɛ hali bi ne bɛ min fɔ mais mɔgɔ bɔra Dar Salami ka se yan ka se n fa ka se yan ni misiri dayɛlɛ in na n b'o bɛɛ lajɛlen fo Orodala ka bɔ Sikaso n y'o bɛɛ lajɛlen fo n tɛna ɲina Mustafa Sanogo kɔ Cangadi ne yɛrɛ Cangadi ne tun b'a lɔn misiri bonya sera nin ma hali bi n ka foli b'a ye a bɛ baara bɔra la Ala ka bolo mɛn a la Ala ka si ni kɛnɛya bɛɛ d'a ma monsieur Baro min ko a y'a fɔ hali bi n b'o bɛɛ fo k'o waleɲuman lɔ Nantɛndugukaw sisan aw ka ɲi ka tubi a ye silamɛya sira taama n'a ye silamɛya sira taama misiri sɔrɔla a y'a yira la ko fɛn wɛrɛ bɛna sɔrɔ min yɛrɛ ka jugu ni misiri ye donc hali bi a ye silamɛya sira taama o ka bɔ a la ne bɛna min fɔ fan monsieur Elhaji Mustafa ye a k'a dɔn k'a fɔ ko bon kɔlɔkɔ yɛrɛ misiri bonya bɛ ten hali ni kɔlɔkɔ ye misiriba sɔrɔ ne min ye maire ye ne bɛ sigi a sigiyɔrɔ n b'a fɔ bi n b'a gɛn fan a lɔyɔrɔ bɛ di o ma a kɛnɛ bɛ di o ma o bɛna bonya min yala la a bonya bɛ se o ma parce que n'an bɛ seli la kɔlɔkɔ misiri la mɔgɔw bɛ lɔ tile kɔrɔ tuma dɔ jama fara misiri kɔnɔ place tɛ yen donc o ka bɔ a la a ye karita sota fɔ hali ka sin Ala ma n'Ala y'a to an kɛnɛmaw sera a ma n nana min na nin bɛna segin ka sira taama ka yira la ko faamaw tulo b'a la o ɲɛ b'a la donc min bɛ yen ne ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ n ka dugawu ye min ye a ɲuman nana Ala ka segin n'a ɲumanya a ka so la hali bi Ala k'an to ni ɲɔgɔn ye a ye Mustafa Baro ani Mustafa Sanogo ani Baro cɛ a y'o bɛɛ bonya parce que olu ye diinɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔw ye ne yɛrɛ filɛ nin ye n'i y'a ye ne yɛrɛ banbara fo ka se ka na n nana o dɔrɔn la n bɔra Bugu ka na olu kama parce que a kuma fɔra n ɲɛna n ko non n ko o ye ko ɲɛnama ye donc o kama n sera n b'a ɲini fana Nantɛndugukaw fɛ a ye misiri fila a cɛ ka ɲi n'a bɛ selila la a y'a minɛ ka ɲɛ fani seliyɔrɔ a ka ɲi ka bato k'a lasaniya k'a kɛ propre mɔgɔ n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'i nana n bɛ taa seli misiri la n'i donna a b'a fɔ ni misiri ɲɛnama ye voilà donc hali bi n tɛna kuma janya dugawu kɛra ne ti diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ka se ka dugawu kɛ komi diinɛ ɲɛmɔgɔ mais min bɛ yen a ye ɲɔgɔn minɛ hali bi Ala ka jama farako ɲɛ Ala y'an to ɲɔgɔn ye Ala ka denbayaw bɛɛ balo Ala ka gɛrɛsigɛw foni Ala ka diinɛmɔgɔw mɛn an ɲɛfɛ an ka se ka faamuyali kɛ dima na ka ɲɛ. Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على
هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمته عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. وقال تعالى: وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل، وكان أحب أموالي إليه بيرحاء، وكانت مستقبلة المسجد، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس: فلما أنزلت هذه الآية: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي بيرها، وإنها صدقة أرجو برها وذخرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. قال: أي أنس؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح. وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. إخوة الإسلام، ومما يحسن الإنفاق فيه عباد الله بناء المساجد. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله. ولما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى حي بني عمرو بن عوف في قباء، بدأ ببناء مسجده قباء، وهو أول مسجد بني في المدينة وأول مسجد بني لعموم الناس. ثم قام بعد دخوله المدينة بتخصيص أرض لبناء مسجده صلى الله عليه وسلم حتى أتمه. وكان صلى الله عليه وسلم إذا نزل منزلا في سفر أو حرب وبقي فيه مدة اتخذ فيه مسجدا يصلي فيه بأصحابه رضي الله عنهم، كما فعل في خيبر.
وتتابع هذا الأمر مع الخلفاء الراشدين، فكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى ولاته أن يبنوا مسجدا جامعا في مقر الإمارة، ويأمر القبائل والقرى ببناء مساجد جماعة في أماكنهم. عباد الله، لقد حث ديننا الحنيف على بناء المساجد وعمارتها، وجعل ذلك سبيلا إلى الجنة والفوز برضا الله جل وعلا. قال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. فاحرصوا عباد الله على إمارة بيوت الله، وتسابقوا في الإنفاق عليها وبذل الخير لها، وحافظوا على أداء الصلاة فيها تنال خيري الدنيا والآخرة. أسأل الله تعالى عز وجل أن يمن علينا وعليكم بالمساهمة في بناء المساجد، وأن يجعلنا ممن يعمرها وإيمانا ومحبة وانقيادا. جزى الله المحسنة وبارك الله لها في مالها وذريتها، وأمد الله لها في عمرها، وغفر الله لها ولوالديها، وجعلها الله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، ووفق الله بينها وبين زوجها. عباد الله، إن ربكم سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ بنفسه وسناه بملائكته، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن زوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين، وعن السائر الصحابة، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك في يومنا هذا وفي ساعتنا هذا ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج الهم عن المهمومين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إذ إننا نفتتح هذا المسجد لا ننسى أن ندعو دعاء خالصا من قلوبنا ولساننا للمتبرعة عصر نظير بهذا المسجد، والممول لها لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه به فادعوا له حتى يعلم أنكم قد كافأتموه. اللهم إني أسألك لها عيشة هنيئة وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك لها خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبت يا رب العالمين، وثقل موازينها وحقق إيمانها وارفع درجتها وتقبل صلاتها واغفر خطيئاتها. وأسألك اللهم العلا لها من الجنة. اللهم وفقها لما تحبه وترضاه، إنك ولي ذلك والقادر عليه. ولا ننسى كذلك أن ندعو بدعاء خالص لأخينا ووالدنا الدكتور عبد الله محمد صادق ولمنظمته. اللهم كن لهم عونا ومدد لهم في أعمارهم ووفقهم لما تحبه وترضاه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون. وقوموا إلى صلاتكم، وبارك الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين بدو أمي الله تعالى فوكا ولين مندو الله سبحانه وتعالى ميان دم بارينا أنيا كهرلا كأكونش هرلا بدو فلبان مو أنيا فوي أمي بوركينا فاسو كرنكريانا دغلا دغمي ولكو نانتي دغو بدو نانتي دغو كاو نيندي مصري فلو فلوي min jola nante dugu wa misiri ndaleli la kala herebade ma mugani ko che fara musoka o de tubila ka do islamia la mbadew ni herebade ama ni Allah taala fe ni misiri ba min daleli fle asababu ye che ba min no de El Haji Mustafa Sanogo ama ni Allah taala fe alaka shini kenadi anama alaka anna sabatini baranuka aka to jigu tuguli la fuka tase alkiyama jodoma mbadew ama nyina ala fe misri adaleli ka ke here nante dugu adaleli ka ke here Burkina Faso adaleli ka ke here Malila misri nga ke be misri aka ke hine nyogona misri aka ke nye nyogoma misri aka ke ka nyogon kloma geni here aka ke o misri aka ke foka be misri mbadew amo nyina ala taala fe ala ka misri ke o misri sigida woro ka cha Allah taala buru ala ko noyanene aw belajeli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wili la hangalondi zega tinya wili la fala kachi.